قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد. قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد. فأتاهم زحفنا زائلون للأبد ثم نادوا حسمت إنها قد رسمت. فأتاهم ردنا صعقت بل سحقت. إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار. إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار. سنمد عرشكم وسنفني ملككم فارحلوا دما فإن لنا. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. ambal ma aslama o telenya ta freba bela jele chani muso demsani ma koroba yoroja ani rasulma malikono ani maliko kam ani sonjalen se walen babe boka awfuni watina ka awfuni mu islam ya ka foli duwudi ambe duwu ke awi ala ka kishina ka hine ala ko kenene aw bela jelenga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. telenya ta freba o amba jara wala ka foni an le yanka emission kenaka emission mi namba wole ka fo nafolo ani abugusira nafolo ani akumuna nyenye nafolo ko ni jamuka mbe kuma okan ina fo aw ba kala mo chomi emission clan mbe gata clan roflala clan roflo o yen nafolo ko kitiwe aflana o yen nafolo ere absega soro ferej mo debe ni jien nafolo batugu ya blasenga nu sira ga nafolo soro ka seni hakewuma o fero do yela la ke ka fara nyon ka hakilna utomo o hakilna no ambulu di doni mi bato don don ayra absega ke nafolo tige jena ko ya sebe Allah taala idan o hukumu konna la ambe awla don ya ka fo sigite mani angulu to ni wati nyono la anko te ngoni ala manka juan jira nabi ngamena kuma nafolo ko ngankoka bitaye clan ro flana no e nera ka émission nafolo be bugu chogodi nafolo be sega chia chogodi an re ken nafolo chige chogodi entreprise ambu créer chogodi ni bela jele aka ngani ka don et surtout mamoudou mogobe nafolo la bon madala ka fo ma be soro bi mari kono mi mogote nafolo la e miskile mega émission flemba jiga alhamdulillah nafolo fene ya kanu don odi ato ibalaka ni émission kono won nafolo kan mute ko juge ko docteur bulla fa don la côté ko ni ay Allah taala e islamia bato balo glo nafolo la ko ba yara ka fo nafolo fe mane na soro ko jona na ke ko jumambe iji glo ni mbala tuma dawla jaga ere te boli nafolo ti bolo docteur salam alaykum wa rahmatullah saninga ke conférence ke ba mejo la base docteur pas la repasser ni fiye la et va maîtriser la même frati la ko men nga conseiller ay conseiller akay afma tiare non ala ka nyaga dama amin ya idan folikani donga kuma nyebla o kama fa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba bi ihsan ila yawmiddin amalatun kala wal mandon ka tirinyata mo fo kire fo yati sirra shukran merci man Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka anyaka dama amin rabbi ala nyini mi we ala mi fo in aradtu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah do ala nyini nyelidi awo aka sikanye tien anillah ala ko nyambela jirimulu amin ibora kana fulu mi fo aywa ala dia kanu do harama di unduskunna odo ولا على يكوزين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة اي نعم على كو انه لحب الخير لشديد ولا نفل تحبون المال حبا جما دونك وي ناتريل دي هذا مدينه ولا ناتريلي علي علم يندان علي دي بادو يرومينو كيالا ودي لاي ام بلاسراني فندو انغا كيتي ولا نفل فنا علي على دي نينا ام فنا سرامينو ناصر وكاين kujirana wala adama dim fana ka recherchira o sera ka fo abi so sera do feni mani ala bara bala so donc hukumu konana anya wasa do Napoleon Hill ka livrer na no think can grow rich donc amode kam dondoni hal na so amu fi ka telia ka teme e ka rythme nga kada ka ya futu no fen chama mi nyefe entreprise ou création et entreprise ou taligne fen chama ni mi nyefe mais ameka ta ikari tuna mais ota bali émission ko fe nek entreprise sigi tu nga ite ko fere black nga mon émission te créer émission fleuve on va apprécier dona na tawlo be ko inshallah shukran lak jazakallahu khairan abalo ni te docteur boli donc ay jamukana no na follow bugo cho wala na follow abe développer cho mi am sega fere mon blessé nga mi bato an reka na follow ko be nyambulo docteur
hakila an ka kuma kɔnɔna la walanda tɛmɛnenw na an tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ adamaden pour que ka kɛ nafolotigi principe ba dɔw bɛ yen en vrai de f'i ka taa o principe ninnu kan an ye 1 fɔ ka 2 fɔ 3 4 fo 5 ni ma fili an ye 6 yɛrɛ sɔrɔ a la voilà bon bi an filɛbagaw bɛ ka 7 kɔnɔ koyi parce que an tɛ 6 in na an mɛnna yen koyi an ye fɛn caman fɔ wa nafa fana bonyana tiɲɛ yɛrɛ la nafa bonyana bon an b'a jigiya minnu bɛ yen ni nafolotigiw de don walama commerçants don u bɛna nafa sɔrɔ émission in na quoi. Naam Ustaz Tulo i ka kuma latigɛ tɛ mɔgɔw bɛ émission in filɛ mɔgɔ minnu bi milliard b'u bolo. Allahu akbar. Naam a émission fana bɛ k'u nafa ka da kan kira sallallahu min fɔ maa t'a fɔ ko nafolo kɔni k'a banna ou bien ko n ye min sɔrɔ o ye bɔli kɛ nka i ka laɲini dɔ ka fara kan o basi fana t'o la. Naam basi tɛ e ka 40 hali n'i taara san na basi t'a la. Sa ne ka 40 bɛ se ka augmenter hali n'i taara san na dɔɔni fara ka lulu. Basi t'a la o la u b'a filɛ n bɛ 40 ɲini fɔlɔ basi t'a la k'a nɔgɔya bisimila u b'a filɛ a bɛ k'u nafa u y'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kama ko u tɛ da n'u ma émission in filɛ alamisadon ta la o la u b'a filɛ a bɛ k'u nafa an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen nafa an ka laɲini ye min diɲɛ in ani lahara fila bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ a dun bɛ se ka sɔrɔ ni nafolo ye a bɛ sɔrɔ n'a ye bon et puis a sɔrɔ sira dɔ ye min ye olu b'a filɛ n'a b'u nafa cogo min mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ k'a filɛ a b'olu nafa ten o la an bɛ wele bila setigiw ma u k'a lajɛ nin émission u ka sponsoriser n'a sponsoriser o kɔrɔ ye mun ye olu ka jago n'u ka entreprise an'u ka publicité bɛ se ka bɔ émission in daminɛ ni a laban na tuma dɔ hali a kɔnɔ u ka produit bɛ se ka bila anw ɲɛkɔrɔ yan o kun tɛ k'a fɔ olu ka minɛn ka marché dɔrɔn a kun ye de u ka émission dɛmɛ parce que n'a sponsorisera sisan docteur a ka ca Ala fɛ o sponsoriseli la pourcentage dɔ bɛ yen o bɛ di e ma o e min bɛ recherche kɛ ka na sigi ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ o est-ce que anw nisɔndiyalen tɛ to ka émission kɛ yan o ye tiɲɛ voilà mɔgɔw b'a filɛ u fana nisɔndiyalenba bɛ émission filɛ parce que an yɛrɛ nisɔndiyalen don mais n'a fɔra an bɛ émission na tuma bɛɛ an fana bɛ ka miiri ni n bɔra rendez-vous dɔ bɛ n bolo ni n y'o jɛ n bɛ 5000 perdre n bɛ 4000 perdre a kuma ka ca dɛ docteur o ye tiɲɛ donc an bɛ an kan fara i kan Jamil k'a fɔ u ka sponsoriser ka da kan an bɛ maslaha ama de la n'o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka nafaba sɔrɔ ka télé fana sigi kun ye silamɛ ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ o de ye laɲiniba ye donc n'i ye nin émission in dɛmɛ i ye jamanadenw fana de dɛmɛ voilà ka da kan laɲiniba ye min o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ u yɛrɛ la kosɛbɛ naam an ka kuma ye an b'a sɔn ji la shukran lak merci an ka taa an ka point 7 la bita la awɔ bita a fɔ ma ko positive mental attitude mashallah anglais de fɔra a bɛna fɔ bamanankan na sisan o ye min nin ye an ko principe 7 hakili ka da kan fɔ livre in yɛrɛ bɛ ka munumunu min kan o ye hadamaden hakili i miiri i ka kɛ nafolotigi voilà donc nin min filɛ nin o de ye ka i hakili labɛn waati bɛɛ lajɛlen na a ka jigiya ɲuman kɛ k'a fɔ fɛn ɲumanw bɛ s'a ma n'a ma fɔ min na arabukan na tafkiru le jaabi a tafkiru le jaabi n'o ye waati bɛɛ lajɛlen na i k'a jigiya ko ko ɲuman de bɛ n'i sɔrɔ o min filɛ nin hakili a fɔ min na subconscient al-aqlul batin maa hakili kɔnɔna dɔ b'a la i bɛ miiriya minnu kɛ olu de bɛ développer ka taa yɛrɛ sɔrɔ yen n'i ye miiriya min ta o de bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yen n'i ye miiriya ɲumanw ta a b'o de développer f'i bɛ taa bin a kan ni miiriya juguw fana développer a la ka ca a bɛ t'i bila o kɔnɔna na a b'i guider fo ka t'i bila o kɔnɔna na subhanallah u b'a fɔ aqlul batin subconscient donc o de la o ye recherche minnu kɛ u nana sɔrɔ maa minnu nafolo sɔrɔ très souvent k'u to ka nafolo ɲini na jigiya ɲuman b'u bolo ko don dɔ bɛ na ɲɛ u bolo et positive ye mais mɔgɔ min fɛ a tɛna ɲɛ o de b'a hakili a bɛ to a tɛ ɲɛ o la i yɛrɛ b'a dɔn k'a sɔrɔ kana yujibuhu al-fa'al faalu de ko ɲuman i b'a fɔ an ka jamana bɛ lahala min na bi na maa caman fɔ mali tɛ se ka ɲɛ tuguni o man kan ka fɔ o tɛ faalu ye Allahu akbar naam o tɛ faalu de ka fɔ hali n'an bɛ gɛlɛya in na an bɛna bɔ a la ne yɛrɛ bɛ to ka min fɔ n ka kalandenw ye n bɛ min fɔ n ka sigiyɔrɔ la mali bɛna diya fo don dɔ la maaw bɛ mali visa ɲini inshallah naam inshallah o de faalu ye wa dalu caman fana b'an bolo min b'a jira k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ ka da kan bi an bɛ ka jamanadenw bɛ ka u yɛrɛ faga yɔrɔ minnu visa ɲini na don tɛmɛna olu ka lahalaya ka jugu ni mali ta ye mais maaw de sɔrɔlu bolo hakilina ɲuman tun bɛ minnu bolo minnu ye o hakilina k'a labɛn k'a bɛna kɛ ɲuman ye f'a kɛra ɲuman ye o la an y'a fɔ an tɛ ɲinɛ livre in daminɛ na k'a fɔ jamana ɲɛmaaw tɛmɛna minnu ye ninnu labaara u ka jamana tali la ɲɛ ka da kan an tɛmɛna fɛn caman kan an filɛ an bɛ principe 7 la bi u y'a labaara an ye kumakan minnu fɔ ka da kan nafolo ye basiba dɔ ye mɔgɔ bɛ se k'o sɔrɔ mais a bɛ se ka laɲini wɛrɛw fana b'i la o laɲini fana bɛ sɔrɔ ni sira min ye kuma min bɛ ka fɔ a bɛ don o fana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ an bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin nafolo ta ma mais hali ni fɛn wɛrɛ bɛ maa i bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nafolo ye
b'a fɔ dɔnni ou bien i b'a fɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen min n'a sɔrɔ a ka di adamaden n'i ye a labaara i bɛ taa sɔrɔ donc o la an bɛ mina n'o ye positive mental attitude n'o ye ka i hakili labɛn ka fɛn ɲumanw jigiya ka jigiya ɲumanw ta quoi jigiya ɲumanw ka fɔ a bɛ ɲɛ hali bi ne y'a sɔrɔ miliyɔn tɛ ne bolo miliyari tɛ ne bolo hali n'a sɔrɔ ne bɛ nin lahalaya gɛlɛn in na oui ne bɛ se k'a sɔrɔ hali ne ka entreprise bi bɛna a bɛ gɛlɛya kɔnɔna na n bɛna bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na ka taa nin yɔrɔ in na donc a de fɔ o de ma ko principe 7 n'o ye ka jigiya ɲuman miiri waati bɛɛ lajɛlen na wa n'i y'a miiri k'a bila i kunna i bɛ se fɛnɛ i b'a sɔrɔ non parce que i b'o miiri min kɛ yen hakili bɛ a b'a yɛrɛ labaara ka yɛrɛ labaara f'a laban a b'i gere k'i bila o sira kan non a b'i gere donc o la tafkir salbi de man ɲi a tafkir salbi est ce que anw caman ka nafolo sɔrɔbaliya tɛ nin ye non tafkir salbi ka d'a kan an b'a fɔ min na environnement mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na voilà minnu bɛ kɛ a bɛɛ ye afkar salbiya i ko an ye min fɔ e ko an kana presser sinon fɛn dɔw bɛ ɲɛfɛla la awɔ o ye nafolo in yɛrɛ dɔw ka nafolo sɔrɔbaliya sabu ye min ye kumakan minnu n'u y'a mɛn nafolo la ka denmisɛnnin fo ka t'u kɔrɔ kumakan minnu harisiraw kunkolo la a y'u laɲugu nafolo la o de yɛrɛ sabu ye nafolo tɛ se ka sɔrɔ o bɛ se ka kɛ hali diinɛ fucogo dɔw ye o bɛ se ka kɛ hali a tɔgɔ di bangebaaw b'a fɔ cogo min na ou bien société yɛrɛ bɛ nafolo ou bien mɔgɔw ka filɛ ɲɛna nafolotigiw la donc o min donna kun na o bɛ kɛ sabu a tɛ se ka courage sɔrɔ k'a bɛ nafolo ɲini a b'a bɛ nafolo fɛn jugu de an b'a fɔ an bɛ don contradiction contradiction ye min ye e tɛ se ka carré min kɛ k'a ma ɲi o de ye contradiction ye donc nafolo yɛrɛ ma ɲi nafolo yɛrɛ fɛn jugu de nafolotigi ye zon de nafolotigi mankan e k'a to la ka nafolo dɔ fili a kɔrɔ wa a b'a ta la ta kɔfilɛ hali karamɔgɔ kunda n'i y'o mankan mɛn nafolo ko la i b'a ko nafolo kɔni maa man kan hali gɛrɛ a kɔrɔ mais o karamɔgɔ kelen n'i ye mobili san ka d'a ma a bɛ don a kɔnɔ n'i ye du jɔ ka d'a ma du bɛ jɔ ni mun ye k'a bɛ jɔ nafolo de ala ye nafolo kɛ ɲɛnamaya in jɔnan dɔ de ɲini cogo dɔrɔn de bɛ nafolo ta silamɛya ta la a bɛ fɔ min na neutre nafolo ye neutre de a tɛ fɔ a ma a tɛ fɔ nafolo a tɛ fɔ a ma ko nafolo yɛrɛ kɛ b'a ma ɲi a sɔrɔ cogo de b'a ɲɛ a sɔrɔ cogo de b'a tiɲɛ mais silamɛya kɔni b'a jate fɛn ba de ye a kan ka ɲini a kan ka sɔrɔ wa kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam diinɛ in taara ɲɛ ni nafolo de ye docteur i ka baro ka di kojugu parce que i b'a dɔn ni an n'i bɛ baro an bɛ nisɔndiya mun na parce que i b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛn diinɛ yɛrɛ kɔnɔ a ɲininen don quoi et pourtant i ye min fɔ tiɲɛ don koyi kuma dɔw la mɔgɔ tun bɛ siran nafolo ko ɲɛ mɔgɔ tun bɛ siran koyi an ka taa sa kan la ni wari non parce que an kun ye nafolo kɔn ka kuma fɔ nafolo la a fɔra an cogo di tiɲɛ yɛrɛ la contradiction de bɛ na ne ko a ma ɲi i tɛ se ka kariya ko don ne ko ma ɲi ne k'a ma ɲi fɛn caman ɲɛnama a tɛ se ka ɲɛ n'o tɛ dun o de ye contradiction bon o fana silamɛya yɛrɛ n'i ye silamɛya ta k'a jateminɛ a jeli de don ikhtilafu tala a bɛ kira sallallahu alaihi wasallam kuran yɛrɛ t'a kɛ hatta wajahadu bi amwalihim yujahiduna bi amwalihim amwal de tina o de bina jihadu kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ka jihadu minnu jɛtira minnu ka gɛlɛma o gazwatu tabuku awɔ nafolo jɔyɔrɔ yera la koyi tabuku la n'a sɔrɔ a ma ɲi a bɛ kɛ o cogo la naam donc ko in b'o cogo donc a tafkirul ijabi n'o ye i ka miliya ɲuman ta ka ɲɛsin i ka miliya ɲuman ta i hakili la waati bɛɛ lajɛlen na o ye principe ba min ni maa kan k'i janto la donc f'i k'i hakili de labɛn ka bɛn a ma kosɛbɛ fɛn min bɛ se k'o perturber o dɔ ye i b'a fɔ i ka t'i yɛrɛ bila ɲɔgɔn sɔsɔbaw la ou bien i ka t'i yɛrɛ bila kumalankolonw na minnu n'a sɔrɔ nafa t'a la maa minnu nafolo ɲini sira kan u t'u ka temps perdu ɲɔgɔn sɔsɔw ni dalasama na u t'o kɛ ani fana ni maa min bɛ fɛ i ka a tɔgɔ di hakilina kɛ waati bɛɛ la jigiya ɲuman b'a la a dɔ ye i ka se fana i bi ala y'i sɔn fɛn minnu na ala y'i sɔn compétence minnu na i ka se o compétence na a jirali la maa wɛrɛ la min bɛ se ka fara i kan ka baara in kɛ an b'a fɔ min na ka français la marketing i yɛrɛ compétence min b'i la i bɛ se k'a fɔ ma ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se ka nin kɛ i ka se o fucogo la hali n'a ma kɛ directement indirectement c'est à dire bɛɛ b'a dɔn n'i kɔni bɛ nafolo ɲini sira kan i mago bɛ mɔgɔ la an tɛmɛn'o la an y'o fɔ o kɔnɔna na o mɔgɔ fo k'a sɔrɔ i bɛ se min na i bɛ se k'o fana lase maaw ma directement ou indirectement k'a sɔrɔ i ma maa sɔgɔ k'a sɔrɔ i ka kuma fana sera a seyɔrɔ la ka d'a kan maa tɛ se ka nafolo sɔrɔ fo ni maa wɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ taswiq i ka se ka i yɛrɛ ala ye se minnu kɛ i ka se o kɛ ɲɛnamaya la fana gɛlɛyaw bɛ na kuma dɔ la mais ni gɛlɛyaw nana fɛn min bɛ se ka na ni hakilina ɲuman ye o dɔ ye ni gɛlɛyaw nana kuma dɔ la i ka bali ka yɛlɛ ka d'a kan yɛlɛ fana bɛ kɛ sababu ye ka an b'a fɔ ka hami caman jigin ka bɔ mɔgɔ kɔnɔ na yɛlɛ min filɛ nin ye a sabatira ka fɔ ni i yɛlɛ ko kelen kɛ a bɛ hakɛ min bɔ i ka hami na a ka ca bon o la ne bɛna to ka yɛlɛ
Santulu k'ale bɛna to ka yɛlɛ inchallah donc o fana bɛ maa dɛmɛ kuma dɔ la n'i bɛ gɛlɛyabaw kan kosɛbɛ mais kira sallallahu ale kun ka miyɔn ka ca o fana ye a tɔgɔ de o fana ye yɛlɛ dɔgɔnin o bɛ se ka fɔ yɛlɛ ayiwa ka to ka nisɔndiya nisɔndiya kɔni o bɛ kɛ sababu ye waati bɛɛ lajɛlen na ni hakilina jugu nana a bɛ hakilina jugu a b'u ɲɔnti ka bɔ yen maa ka don o don sɔgɔmada fana i ka wuli o fana yɛrɛ ye silamɛya dɔ ye ne yɛrɛ mana nin kalan ko Napoléon ni Helio fa a bɛ bali n na n'o ye don o don i ka Ala tanu Ala ye hɛrɛ minnu k'i ye Allahu akbar cɛ de nin sɛbɛn ka gafe la a ye nin sɛbɛn ka gafe la don o don sɔgɔma i ka Ala fo a ye nɛɛma caman k'i ye Allahumma hali ni gɛlɛya dɔw bɛ yen an ka azkaru saba walima sa wallahi a bɛɛ tɛ Ala tanu de yan a bɛɛ o de a bɛɛ ye Ala tanu de ye o azkaru saba masa fana an ka ɲini k'a kɔrɔ dɔn ba minnu bɛ arabukan kɔnɔ e kan ka se k'a kɔrɔ dɔn mais minnu tɛ arabukan fana dɔn yanni u k'a jalan fɔ kuma min b'a kɔnɔna na u ka se k'a dɔn u bɛ se kɛ sababu ye k'u dɛmɛ donc sɔgɔma o sɔgɔma fana maa ka Ala tanu Ala ye hɛrɛ minnu k'i ye naam o kɔfɛ min bɛ se ka na ni hakilina ɲuman fana ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya in na fɛn minnu ka gɛlɛn ni tɛmɛna kan a bɛɛ lajɛlen walanda de fɛn minnu a mana kɛ ɲuman a mana kɛ kura a bɛɛ lajɛlen bɛ jate an b'a fɔ min na expérience accumulée c'est-à-dire ale yɛrɛ ɲuman na bini o bini na i kan k'a dɔn k'a fɔ ja kɛcogo dɔ de bɛ yen i tɛmɛna a ma ɲi donc i tɛ tɛmɛ o la i b'a fɔ sɛ kɛcogo dɔ de don min kun ma ɲi o de y'i bin donc kɛcogo in bini de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ja nin kɛcogo in a ma ɲi donc o fana bɛ kɛ sababu ye i ka hakili ɲuman sɔrɔ i t'a miiri k'a fɔ n'a tiɲɛna nin na a tɛ se ka ɲɛ tuguni ayi i t'o miiri bon o de la i b'a ye san dɔw bɛ yen i bɛ sɔrɔ an ka kɛ a ye fini feere daminɛ fini feere in ma ɲɛ a bolo ale bɛ fini feere in lagosi bɛɛ de kana dɔ la dɛ fini feere la nafa tɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ fini feere in yɛrɛ la a ye bini min kɛ sira dɔ de bɛ yen a y'o de ta o de ma ɲɛ a bolo ja n'a kun y'o sira bila ka sira wɛrɛ ta a bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ donc n'a y'o bila a kunna en tant que ne bɛ fini feere ne tɛ se ka réussir o de ye tafkir salibi ye sisan f'a ko de b'a kunna docteur wala i bɛ ka min fɔ nin dɛ naam i b'a dɔn mɔgɔ caman ba de bɛ yen ni problème m'an da la sauté la an bɛ commerce dɔ daminɛ an bɛ k'a ɲɛ sɔrɔ mais ni accident dɔ y'an sɔrɔ a la dɔrɔn an b'o bila pewu non tɛ abadan a tɛ kɛ ten n'a y'a sɔrɔ a kun bɛ kɛ ten hali bi bi in na fɛn caman bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛ ka nafa sɔrɔ a la maa minnu y'a kɛ n'u kun bin ko fɔlɔ n'u y'a dabila san sɔrɔ an kun to hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ don avion minnu na ka taa jamanaw na n ko test de kɛra problème wulila yɔrɔ dɔ la o problème de ɲɛnabɔra an filɛ nin télé min na radio minnu fɛn bɛɛ lajɛlen minnu y'a tante fɔlɔ n'u kun jɔrɔ yɔrɔ la a kun tɛ ɲɛ donc maa ka fɛn tante a kana ɲɛ i bolo o b'a jira k'a fɔ sira dɔ de bɛ o de ma ɲi fo sira in de ka bila o kɔrɔ tɛ k'i k'o bɛɛ lajɛlen bila donc tafkir salibi n'o ye ka to ka miliya juguw dɛ o de bɛ na n'o ye kuma dɔ la donc an ka janto yɔrɔnin na o sisan tout à fait ala k'an sutura halisa télé ɲɛta filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ an bɛ dɔnnibaaw ka kɛnɛ la ani maa min bɛ baro sigi la o ye docteur Umaru Abdala Boli an bɛ ka kuma fɛn min na nafolo n'a bugu sira a bɛ hakɛ to nafolo n'a bugu sira an b'o kɛnɛ kan inchallah taala ani docteur Umaru Abdala Boli an n'ale de bɛ baro sigi la baro b'a la ka boli fɛn min kan adamaden bɛ fɛɛrɛ minnu bila sen kan n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafolo sɔrɔ nɔgɔya ye hakili la an b'a la ka kuma o de kan dɔɔni docteur point 7 ka girin an y'o dɔn positif in vraiment jɔyɔrɔba de b'a la kosɛbɛ ka d'a kan surtout Afrique yan an b'a fɔ min na afkar salibiya négatisme négation bɛ trop ka kow lagosi i mana fɛn o fɛn daminɛ mɔgɔw b'i hakilina fɛ donc o la f'i ka hakili de labɛn ka bɛn a ma sinon n'i ye fɛn dɔ daminɛ jamana in na hali n'a sɔrɔ a fɛn kan ka taa ɲɛ lagosi ni kumakan minnu bɛ fɔ n'i ma nin bila sen kan kuma dɔ la i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ dɛ o la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u ka nafolo u b'a sira ɲuman kan u bɛ sira ɲuman kan nka hakilina jugu mana caya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ tiɲɛ u bolo to f'a ka a tigi ka hakili to yen waati bɛɛ lajɛlen na lahalaya min n'a sɔrɔ hakilina ɲuman bɛ na ya Allah non fɛn min na ni tafkir salibi fana ye an da donna la an ka émission dɔ in na n'o ye maa min tanna ye ka to ka maaw lahalaya jugu fɔ lahalaya jugu ni fɔli fana bɛ kɛ sababu ye ka an b'a fɔ tafkir salibi k'a taghziya mais k'a labalo mais maa min tanna ye ka adamadenw ka fɛn ɲumanw fɔ o la ale fana waati bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ kɛ o ɲuman de kan fɛn ɲumanw de kan o fana b'a dɛmɛ a ka se ka avancer kosɛbɛ sogo baarakɛyɔrɔ e ka to k'i ka baaraden dɔ lajɛ k'a ka ɲuman ta k'o fɔ a ye ka caya n'o kɛra a bɛ miiriya dɔw sɔrɔ ou hali e yɛrɛ min filɛ nin ye i ka ɲumanw olu lɛ kuma caman a b'i bila i bɛ miiriya résultat ɲuman ɲini i yɛrɛ ye ko kɔnɔ quoi i bɛ résultat ɲuman ɲini i yɛrɛ ye Allahu akbar a seginna hali bi an bɛ ale tɔgɔfɛn kɔnɔ point in kɔnɔ bisimila i bɛ fɛ ka kɛ maa min ye tuma dɔ la i bɛ dɔ ta misali ne bɛ fɛ ka kɛ karisa de ye karisa ɲɔgɔnna de ye
b'a fɔ dɔ milliard sɔrɔ ne fɛ karisa ɲɔgɔn awɔ o fana kaɲi o fana bɛ maa dɛmɛ i ka se ka hakilina sɔrɔ naam i bɛ dɔ ta comme exemple min ye sɔrɔ kɛ ou bien min ye fɛn kɛ i b'o ta comme exemple ka to k'u ka fɛn action bila i ɲɛfɛ ou bien n'a sɔrɔ kumakanw b'a bolo kumakan min mɔgɔ motiver ou bien a ka lahalayaw k'o bila i ɲɛfɛ o kɛ sababu ye ka hakilina ɲumanw don i la dima ale fana o fana ye kɛcogo ye min bɛ se ka maa dɛmɛ i ka se ka positivité sɔrɔ min bɛ maa dɛmɛ a la fana o ye kumakan fana maa bi kuma ni an b'a fɔ arabukan anibra annabra i bɛ kuma ni kuma cogo min ka jateminɛ fana k'o la ka d'a kan n'i bɛ ka kuma n'i kumana ni kuma cogo dɔ o b'a jira k'a fɔ k'i hakilina taabolo ka ɲi a b'o cogo fana n'i kumana kuma cogo dɔ la o b'a jira k'a fɔ k'i an b'a fɔ anta muhbat ko dɔn b'a yira e maa yɛrɛ binnen kabi i ma taa yɔrɔ jan i ma taa yɔrɔ jan donc i kuma cogo fana tuma dɔ la n'i ye fanga don i kumakan o b'a jira k'a fɔ hakilina ɲumanw b'i la a laban ye min ye Napoléon Hill y'o fɔ o de ye laban ye n'o ye a bɛ o fɔ daminɛ na i ka da la k'a fɔ ni hakili dara fɛn o fɛn na ka imaginer a bɛ se ka kɛ ni kuma nin ka di i k'o sɛbɛn ko k'a bila i ka yɔrɔ la y'a fɔ kɔnɔna na fɛn o fɛn ni hakili bɛ se ka imaginer mashallah ka da la a bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn ni hakili bɛ se ka imaginer ka da la a bɛ se ka kɛ donc nin de ye point dama dama ye min ye hakilina ɲuman ka k'i la n'an b'a fɔ o ma ko positivité n'o ye i ka jigiya ɲuman miiri donc fɛn min b'i miiri fɛn min b'i dɛmɛ o jigiya o hakilina ɲuman na an filɛ k'o fɛn dama dama de fɔ nin principe in na wa maa o maa ye fɛn sɔrɔ u ka jate la a bɛɛ lajɛlen kun b'o de kan satolo jamana in na an mɔgɔ dɔn minnu kun bɛ a zéro c'est-à-dire i bɛ ɲani kɔli dan koli dan nka bi milliard b'u bolo nka ne yɛrɛ ka livre in i b'a fɔ parce que nin ye san caman ko de an yɛrɛ yirin ko kalan ne y'a dɔw ka fɛn jate minɛ tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ Napoléon Hill fɔ i b'a jogo y'u la k'u to u bɛ lahala minɛ fo ka n'a bila u bila hakilina ɲumanw de b'u la u dalen b'a la hakilina kolonw tɛna hali ni maaw ye hakilina kolonw lamunumunu cogo cogo i bɛ sɔrɔ u bɛ ɲuman kɔnɔ o de la u sera ka se o yɔrɔ min na bi wa ni maa min bɛ fɛ ka se i se yɔrɔ fana na f'i ka nin fara i sen kan sinon i tɛ se ka sɔrɔ donc il faut être positif. Faut être positif kana fo ko nafolo tiɲɛ bɛ nafolo a bɛ ɲɛ ne kɔni bolo a bɛ ɲɛ fo ka taa ni jamana ayi ma se ka taa fo jamana wɛrɛ la Mali yɛrɛ kɔnɔ voilà ne yɛrɛ b'o de fɔ ka dan ta ka kuma caman n ko ne bɛ ni Ala sɔnna ma n bɛ milliard mara wa n b'a mara Mali kelen de kɔnɔ Mali kelen kɔnɔ jamana min bɛna diya don dɔ la kɔni a sɛbɛn Ala ye o fo ka visa ɲini an bɛ taa bɔ Ala sɔnna inchallah k'a mara ka tila ka diinɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye an kɔni b'a dɔn ni Ala ka jɛn an bɛ ka minnu fɔ ni maa min Ala bara i bɛ fɛ ka se ka laɲini minɛ i bɛ s'a ma ma huwa mumkinun li ghayrika fa huwa mumkinun lak jiddan Ibrahim Faki ye nin fɔ ko fɛn min bɛ yen n'a ɲɔgɔn sera ka kɛ i ɲɔgɔn dɔ ye k'i yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais a ko gulonnen bɛ dɔrɔn a tɛmɛna sira minnu fɛ e k'olu dɔn bon an b'o k'o siraw de yira nafolotigiw tɛmɛna sira minnu fɛ an bɛ ɲɛfɔlikɛlaw de la ka taga dɔɔni docteur Ala ka barika don i la waati tɔni an tɛ dɔn in kɔrɔ parce que fɛn ɲuman tɛ bila ka taa ten an ye 7 an y'o kɛ n'o ye hakilina ɲuman ka k'i la ou bien an ka fɔ jigiya ɲuman ka k'i la waati bɛɛ lajɛlen a 8nan ye min ye an b'a fɔ ma ko enthousiasme an b'a fɔ ma arabukan na ko alhamas naam o fɔ cogo di bamanankan na hamas bamanankan na n b'a fɔ an t'a dɔn n b'a ta cogo min jigifa walama a ɲinini nege quoi enthousiasme ɲinini nege ne kɔni b'a fɔ de farifoniba ka k'i la ko ɲɛ i na farifoniba a bɛ se ka kɛ c'est-à-dire i bɛ ko min n'i bɛ fɛ k'a ɲini a farifoniba a courage o de don an b'a ta cogo dɔ a farifoni ka k'i la alhamas kosɛbɛ Napoléon Hill ko a ka livre in na k'an k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni sira min ye o siraba dɔ de ye enthousiasme n'o ye i ka kɛ i bɛ fɛ ka fɛn min sɔrɔ yen a farifoniba ka k'i la a ko kumakɛla minnu tɛmɛna diɲɛ na histoire bɛɛ lajɛlen na n'i y'a ye u ka kuma sera ka don mɔgɔw la u ye kuma in kɛ ni o farifoni de wa hali maa min ye jama kumakɛla ye n'a ma kuma ni o farifoni ye kuma tɛ don mɔgɔw la o la maa dɔw bɛ n'a nana kuma dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka da k'a yɛrɛ ye kuma in a ye farifoni min b'a la kuma la o la ko fana ko hali avocat baw ko avocat ba minnu bi i bɛ sɔrɔ ni jama yɛrɛ sɔn ye avocat ba minnu n'a sɔrɔ u donna ko la u b'a ta k'i bɛ sɔrɔ a tɔgɔ tribunal la o kuma cogo juge yɛrɛ hali n'a sɔrɔ sariya kisɛ in
u b'a dɔn mais avocat kuma cogo bɛ kɛ f'a b'u la convaincre a b'u la sɔn u bɛ kiiti kɛ ka bɛn a ta ma o de enthousiasme ye donc fo maa i bɛna komi k'a fari foni baga k'i la o de la dɔw bɛ yen n'u nana sa ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ jateminɛ k'a tigi la n'a sɔrɔ a bɛ si parce que a nana fɔ ni min ye est ce que a fari foni b'a la dɔw bɛ na usa ne bɛ fɛ ka kuran durusi usa ne bɛ fɛ ka taa kalan kɛ nin yɔrɔ ne bɛ fɛ ka ne bɛ e de bɛ na ye a bɛ k'a fɔ cogo min na hali n'i y'a dɛmɛ a tɛna se ka da a fari foni t'a la dɔw bɛ na fɛ ne yɛrɛ kɔni ne bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ban n bɛ fɛ ka kɛ ten n bɛ fɛ ka kɛ ten ala kuma cogo e yɛrɛ b'a dɔn ou bien hali n'a y'a baara daminɛ tile 2 dɔrɔn a jɔra donc enthousiasme usa foyi tɛ se ka taa o kɔ na hada Allahu akbar Allahu akbar i b'a fɔ bon i yɛrɛ b'a ye hali télé dɔw la kuma dɔw la journaliste min bɛ kɛ yen enthousiasme t'a la n'o kɛra émission fana tɛ se ka fɛn donc alhamas o ye jɔyɔrɔba de ye i ka se ka min fana fara n bolo kan min fara kosɛbɛ kosɛbɛ ni c'est très très important ni nafa ka bon non enthousiasme Allahu akbar fari foni ka k'i la i ka laɲini sɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ni nafolo ye donc n'i y'a daminɛ a ka ye i taabolo la hali n'an ma tɔgɔ fɔ kɛ dɔ de la ka fɔ n kɔ dɔ bɛ jamana in kɔnɔ k'ale ma se ka fɛn dɔ faamu wa ko n'a ye kuma daminɛ ko mɔgɔw bɛ obligé diyagoya bɛɛ b'a lamɛn k'ale t'a dɔn gindo n ko gindo wɛrɛ tɛ koyi n ko a bɛ kuma ni usubu min ye a bɛ kuma ni cogo min dɛ o cogo de bɛ jama lasɔn a bɛ kuma ni farifoni min ye o la n'i fɛ ka kuma fanga ka don mɔgɔ la f'i ka i b'a kɛ koyi bon o de la fana o sa turon an b'a fɔ min na maa minnu parce que a fɔ fɛn bureau de recrutement c'est à dire kuma dɔ la n'aw bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ ta ɲɛta la sisan aw mɔgɔ dɔ bila u ka interview kɛ k'a lajɛ donc minnu bɛ o kɛ u bɛ jateminɛba min kɛ o de karisa bɛ ka kuma cogo min est ce que a bɛ ka kuma ni farifoni ye est ce que a bɛ ka kuma ni farifoni ye donc n'a kumana ni farifoni cogo dɔ la maa min b'a ta a b'a ta siga foyi t'a la milliardaire dɔ bɛ arabu jamana na k'a delila ka dɔ wele ka na a kun kan ka ta baara la c'est à dire avion boli de don a bɛ fɛ k'a ta a ka fara a ka pilote wa a tigi nana ka kuma cogo min na a y'a dɔn nin min filɛ nin tɛ pilote ɲɛnama ye a k'e ka taa e tɛ se ka kɛ ne ka pilote munna kuma cogo a bɛ ka kuma ni cogo min farifoni t'a la donc ni fana bɛ maa ta baara la f'i k'a dɔn est ce que a bɛ ka kuma cogo farifoni ba nin fana bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin minnu tila kalan na ou bien minnu bɛ baara ɲini na i taara baara ɲini yɔrɔ la ou bien n'a ɲɔgɔn na f'i kan ka kuma cogo min o fana kan ka dɔn nin bɛɛ y'o dɔnni siraw de ye o de la fana enthousiasme min kɔnɔna na donc hali n'i taara foli kɛ i bɛ foli kɛ cogo min na i bɛ filɛli kɛ cogo min na o bɛɛ bɛ jateminɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bi k'a jira k'a fɔ ko in a bi an bɛ fɛn sɔrɔ sa an bɛ fɛn sɔrɔ o jɔyɔrɔ b'a la sinon e taara n'i taara i ka partenaire voir min filɛ nin sisan Turkiw nana ou bien an ka kɛ Arab Saoudite mɔgɔw bɛ Qatar mɔgɔw na i taar'u voir an ka kɛ Turki ayiwa olu de ka fɔ ka di aw mana ɲɔgɔn fo farifoni min b'i la o foliw ni kuma na o jɔyɔrɔba de b'u la o la an kana ka d'a kan i bɛ se k'o partenaire aw ka miniti 1 miniti 5 kɔnɔna na u bɛ min y'i la a bɛ se ka sababu ye n'a sɔrɔ u kan ka contrat dɔ passer aw kan ka marché dɔ kɛ donc e ta b'a la olu ta b'a la u b'a dɔn tolo min filɛ nin siga t'a la non n'an ye nin passer tolo ni yɛrɛ ka communication ka ɲi cogo min i jɔ an ka tolo in ta o de la o sa tolo fana hali jamanabaw la ni président ka discours la jamanabaw yɛrɛ la président ka discours yanni u ka discours in kɛ i b'a ye salle de bi présidentielle la a bɛna discours in kalan k'a lajɛ a bɛ k'a kalan cogo min est ce que a farifoni b'a la k'a sɔrɔ mɔgɔ foyi tɛ fɔ la non o saliw bɛ yen jamanabaw yanni président ka bɔ a bɛna kuma u ɲɛna farifoni min b'a la o k'a dɔn est ce que n'a kumana a bɛ se ka nɔ bila convaincre b'a se ka o b'a la enthousiasme min b'a la pour que k'a lajɛ a bɛ k'a kɛ cogo min na la hawla wala quwwata illa billah donc enthousiasme in jɔyɔrɔba de b'a la nafolo ɲini sira kan docteur Boli waati de banna sinon bi ta ka di dɛ bi ta ka di dɛ parce que patron ke e wele e nana n'i ka dossier ye i bɛ fɛ ka baara kɛ i bɛ ka ɲininka ko parce que kɔrɔ b'a dabɔ a kama e ka papier ninnu filɛ ninnu ka ɲi tiɲɛ don mais est-ce que e bɛ se ka baara kɛ i da de bɛna a la convaincre i kuma cogo de bɛna a la sɔn i yɛrɛ bɛ ka min fɔ hamasa min b'i la o de bɛna a la sɔn mais depuis kuma cogo a ma nɔgɔn quoi nafolo ɲini fɛnɛ na f'an ka nin yɔrɔ in jateminɛ non i ni ka partenaire mana ɲɔgɔn foli yɛrɛ kɛcogo fɛ hali i bɛ mɔgɔ bolo minɛ n'an ka minɛ Machallah allez donc ne ni ka triki na ɲɔgɔn an bɛ fɛn min fɛngɛ inchallah awɔ o b'a passer ma télé ɲɛta filɛ bɔ yanni n ka partenaire ka na ni docteur kɔni ɲɔgɔn fo inchallah waati fɛnɛ banna a dɔra nin bɛ kɛ bi ta jɔcogo ye siɲɛ wɛrɛ an na wuli nin yɔrɔ la ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen na télé filɛ bɔ foyi ma to fo n'a kɛra folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di
anga akram ko kema ane anga recherche kala ba docteur Umar Abdallah Boli na furo na bugu siraka bitabe so nga nyongri ni ala jena ni aye ambe aw foka aw wali nyimando ka vedo kiramante yana ante nyina ante senga ambe kala ko akile jika foni emission chena mo be sponsoriser la amogo be korma dodo la ay émission poussé ko jama bari émission flay alhamdulillah e bi docteur jamana ra ko amogo chama ngole jamana ko ko be émission flay alhamdulillah rabbil alamin abe foli di bema be feni émission na ga télé émission numéro 1 quoi number 1 inshallah obe ngono de nya fo directeur enthousiasme abula ga émission ngo jire ndega ni émission be ga télé émission folo ni ala sora angata wa am se fere inshallah ala ga ne kadama foli krane be nga équipe technique bela jere télé équipe technique mimbe ambi caméramanu soni o monteru programmeur amba befo ka tele nyama soga ful daka ka fo ni ala manga jo ayra na shawrani an wana nyon soro inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد فأتاهم زحفنا زائلون للأبد ثم نادوا حسمت إنها قد رسمت فأتاهم ردنا صعقت بل سحقت إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار سنمت عرشكم وسنفني